Moro. Namu. Anga Maliba. Oui. Akari koni. Beaucoup côté. Ma fode. Donc l'in tu me dates mon ma kunkari. Donc voilà. Donc l'in koni me dates mon ma kunkari. Ne sani kam ne no ko moro dore grine ni planet naka chena irin banda ubole. Ah. Ala fugula no jugo. Non mais c'est vrai. Adun fana be femme fait qui fana ni ça ko jim. Vous êtes sortis ensemble. Allez, t'as fait un gaffe net. Ah, mais à moi, femme. Vous êtes vraiment sortis ensemble. Mon kaujim gop mare grâce. Ah, banda ufuna be lafia la kuya. Vous suivez banda. Abe furo kono wala si abaka lafia la. Oh, odo kumfuna ka no ale mani fenyi. Ya. Donc ya. Ouais, ko be laba tiɲɛ de ma wala. Abe laban tiɲɛ kono ma. Tiɲɛ de furo kono tayi. Furo kono sigi lafia. Wala. Wati sera. Koro kon gai furo kono. Oh, oui, ma koro kain wara sunya. O kain wara sunya ma ne. Mantora city la ko de. Abinga Abinga kene. Demsonu. Boro ka bela jele fo. Ka bela jele wala jumando. Ni ala sona makuna fo ni atna ka machine ngela o sebe. O nego karafe bi. Abe bato mankane. Ani akaw mogo bolo. Ko sebe. Mi Prezanto gobe. Ani dameleke maka ketu ha Abakar damele afana bi boro boray Boubacar Jarabad ale be awakado nyere la difula jamadu gu kefa moro ka fuka wali mando ka fulla se awakwate awaketa ma mantoro sitila koni ambe ala tanu ahaba ayro dum moro kore basi kon taw yaya Traoré renouveau yaya. Ouais. Afana bi. Abe yani. Abe sur stage la technique la de. Le stage la sa. Madon akoni be. Desani. Parce que ya fleni ayela mabulo ka chande. 12 métiers. Ko 13 valeur wa malheur. 13 malheur. Oh, 13 malheur. Mi ake valeri. Valeur de. Uro ka bela jere fo. Ka bela jere wali mano. Mantoro cité ko ni. Ambe ala ta. Dembado. Ube bi fo. Ahaba. Somo ube ga ken. Tarase. Basi kon tiere. Ahamba. Ba ne dum songa ken. Tarasula. Mi nyi ka do angoro ga dama ture kroke. Ako kwambo mi nyi ngali ke ko kadale de. Jonne. Kanga bulo kulo kan bo be wa. Ube wallahi. Ba ne dum songa ken ko mai mforodro ko akadale de. Ma metro la ga demo ya fonyo makoro Musa Touré anga foli baye président refondo Adama Touré ko demo ya befo kado ka fo abe aza président bi ansa musoroba ala kunyo miniji doya ndesane kunna naka be farwa wati ngamanya mingo abike ala sagodi ala ka hinala mana ko kone ode ubese ani wati na ala ka hinala be do ke badabada dalia ka ala ka no ya bakoro ni bamba to bela jele kado de yere ala ka limani adi awma ka ka saraka bo aye ni ala ka je unyuma boru sigiro la chugo min kana ala ko unyuma sigi kata usigiro la chugo kilena mana ikado kadra kona yusu on sigi kunye kuna foni koye la me ba je kulu ka chamfle ba je kulu ka cha o kadra kona ba fo ko beki bismillah be mine kene minga kuna foni do ibora ka fo ko lu fana bo kuna siri kono on ba wasadu fasiri sebe on de kono kuma ula o kelengele usugani lendo anfe ina fotika nguru na kuma bati banchugo mina o kadara kono na ku garjige na sufla masaka tanu ka barikada kene beka sanga bela ka keta bela jabaru wahidu nanya letano ambe rasulu barikada nika wale nyumando nema ni kishi baya ala ko jidaka kuna ka maso foku barikada ka labanka do ku ye alibi ala ka ubulo kan shuja ankoro ka banakoro ba ka jidi ke lafiya ula banakura kana shitoro tun kunu bi cin so bada dali ala ka noya uluyi ka ikado ananga bamba to be ka kanu ba jama fo faso kono faso koka bede barakile kono kiseye yusu kado nanyu foku barikada amba foku ku bismillah adabo kunye kuna foni minye ulu fana bo kuna siri kono olase ko nyuma ala ko noya onye maben ka chare suya ko latigu do ala ko noya uye o minye kulo nyegele joko nyuma ne nyamada ko nyuma ala ko noya kanumba jama kulu ye ku beni nyankuma ka benu sigiro chugo ya uye bismillah moro namo kuna foni folo mbadima follow ay ane mote bleu ane mo sa ngoda me gonedo ko warat na ke ga ane modu bo wara ma dun sanga
dabolo do ya to a sunzuru la fo wati do voilà donc a sunzuru le do nga be wuli de abseka wuli de wa sunzuru le re fana abseka to de c'est que faut les petits bo ala ko ça c'est pour les petits bo o kuma yusu ambe sirenta na nye sirenta sa kuna fone hukumu konna la femi jamana yere la halaye a dola minye ka do jamana nyema ye franje fanga jamana nyema aka yi chega bo ka do ko koroko mini abuna ninye kumuye ko mimi na ninye nyumiye ayi ikado yi chega bo koroko yi o asimu goita jamana nyema do franje fanga a dola ko femi ka do kuna fone ayi min cheri no beke kuma mugu konna la kanyeshi jamana de uma hakaja ka anga jamana ka sa ile masili temene no ye septamu kalo kilemwa ani fly ba flani muwani kile saina jamana ikado akaire mahoro ya sambi woro ani kile o sa ile masili nyana je semve ayela siluke o asimi goita ka kwani ikado ka fo ayiche ka bokuma munungoro munumbe maunye kumumbi ani munumbe nyenye nyimi kumbobi o betalike wati bolodale la kalata wati bolodale ani komini okuma kembe ka jin lamini bi no e wagner kwe ayiche ka bonu kuma nungoro sabo kuntaka kuma ajuba yodo o franje fanga manyema aka kuma mugu konna la septamu kalo kilemwa ani kile ba flani mwani kile sa colonel Asimu Goita aye ikado kuma takanyeshi jamana deuma adola kanyesha anga sa ile masili mano yere mahoronya sa ile masili ye dugu fana keta ale ya fasiri ni sanga na siren kono akoko kuma mugu ingonna la kaye kuma takanyeshi jamana deuma ka folini tanuni barka dake kalaba ka foko kabi fanga kon dafrila femi ba flani tani shegi utukalo osana aywa ko minyi kado jamana nyema ye adola ku kunye ikado haklina dota ka fedo sigisenga no ye jamana asigise ngura ye anika asigise ulla kuraya aywa ko min fle ni yusuki wa ka foko ko chama mbe gele ya yera ulula foka ta se wati doma haka ja franje fanga amanyema no president adola aye ikado prepare la tigedi ka foko fanga ka la kleni mingera ninga kungle na do akoro no kera ka beni kado mekalo o kle mugani nani temene ko kunkumbe ola kwe ka kunkunye ikado yesra mimine yasa ubisega sira into tama o balanga na do sira na dansiki kana ka Allah no ye jamana sigise ngura kwe ani ikado ka foka jamana politiki ko nasira ko lu fese ninga ujo kuraye foka tasi ikado bara e chagada boma ani ikado jamana yereka sharia sunu ku tabulo hakaja ko mimbe jidi o nasira ko fo musaka ko ani ikado armadenya sirauka se ko ni dongo nasirauka aywa ko ulu ka bara kanga ke o kokoro maduni de ye jamana nyama Asimu Goita alabana kanye foluke kanye shi ikado kafo ikado panguru ngoma panguru miko iron nefo ko odo sorola niko odi wulo masiri tabauma ya saka demedo nyongonyake uluka bara hukumu konnala o maga kuliyo o solide ay kuliyo o solide amma fuliyo la de non ama fuluyo la ama fuluyo la ama fuluyo fana ma fuluyo o sol abana dege be kono ni sepana atari chunkati o kara benyena kono ni panki chunkati amata yoroshi ala jaka mama kwaka no alni ngunte kasi mu sana yero kuluyo ngunte kasi yere ko kasi wa ningwe antereri katata depotor de la kana afira amma ko ya on fuluyo ya ka nyeto antona abana aga hagato be kuma kerefe wallahi kan najede avion coulier on a été floué nous manjanyo na nanzara kan ngaraba kande ka chayire nyuma wallahi kuma yusu femi ikado kafo oko isa ko bolife mfana diru mano ese nani mafe unye yasa ikado kafo ukata ga sigo misega noya aywa minyi ikado oko numbe kunye jumenye hakaja wulumasi taba ka udeme ukabara tabulula minyi ukako kechuyi anuka maya ere ni bara ere bisega nya obulo chugomi wulumasi taba ya hukumu konnala aywa ko oko ni ikado ka foko akilina kura utara kanyeshi okoma oyeka do kele kalanzo ko daile aunga jamana kuna ya wulumasi taba obi kele kala yoro mi ko école de guerre andna ko ji sa obile kamta faransi sabu ko obi kata chugumina anjere ka anjando anjere la ode kafsa de su blakanu former ça no janto yere la koroko kainde abana fa faransi te manyi maturité ubina wuli so ngada kele ku yuka kosoni kasa ocho no ya soro seta de balita Afghanistan abana alaka angishama anda ka jugu sago andiko ya alaka nangai amin wajugo yibiri akola alaka chi de kongo yodi amina ko na yusu bai ka fo ko o min vleni ko école de guerre ko bena sige anyere foya ay wa minyi ka do wulu masiri tabaw ka kene ya soyi hôpital militaire o brigade volo olu daraka ba yusu bai ka fo ko nunu ye barawiye
furancɛ fanga a sera ka minnu koron ka fara ɲɔgɔn kan furancɛ fanga ma ɲɛma Asimi Goita a ye ninnu mada nka fɛn min bi tali kɛ i k'a dɔn yuruguyurugu kɛlɛliko la a y'o se o jɛya bɛɛ lajɛlen ma ko cɛ o cɛ bɛ yen n'a y'a sɔrɔ i ye ɲɛ de lɛsɛ k'a kɔ a faso nafolo la ala la k'i tɛna to yen koyi k'a b'a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko cakɛdaw bɛɛ lajɛlen ka fɛsɛfɛsɛli daminɛnen don k'a bɛɛ bɛna tɛntɛn i k'a dɔn mugu tɛmɛ na min ye o ka dɔn min ye min kɛ o ka dɔn k'o baaraw daminɛna kaba k'o bi sen na président de la transition a ye an la hakili sigi ni danganiya min ye a ko fɛn min ye nin ko ye sa a b'a ye k'a fɔ ko jama sigilen ka fɛn caman kɔnɔ koyi nka u seko damayira k'u b'o kɛ furancɛ fanga in kɔnɔna la ko maa si tɛ to k'i kun ka bon i disi fɛrɛlen don maa si tɛ to k'i ye kɔba ye maa si tɛ to i k'a dɔn k'a fɔ ko e ye jɔyɔrɔtigiba ye ko k'a fɔ ko kow n'u taabolo ko o na sago e kunna wa ayi k'o tɛ kɛ maa si ye cɛ o cɛ sen b'a la k'i k'i sigi ka ko dɔ kɔnɔ fɛn min ye i k'a dɔn o layidu taara layidu yɛrɛ fana taara fana min ye i k'a dɔn ka lakurayali kɛ ka ɲɛsin an ka i k'a dɔn kalata sɛbɛn olu koɲɛw ma ani ka tɔn jɛkulu kelen sigi sen kan min bɛna kalata koɲɛw olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ n'o ye organe unique de la gestion des élections Yusufu ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye kɛtaw ye min ye i k'a dɔn k'a fɔ furancɛ fanga kan k'i kɔ a disi da minnu na o b'u seko damayira kɛ a la i n'a fɔ Asimi Goita a y'a jira cogo min na colonel o kumana ko min ye nin ko ye sa min ye i k'a dɔn waati bolodalen de ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn nin don kofɔlen na k'anw bɛ kala ta a y'i pan o kuma kunna dɛ a tɛ se k'o perepere tigɛ a tɛ se ka datigɛli di o kan min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko minnu fana bɛ ŋunuŋunu na n'o ye Wagner ko ye a ko k'o ta a ka o don kibaru kɔnɔ a tɛmɛn'o fana o k'o fɛnw de kɛn bɛ ka maaw ɲɛ kun bin ni ka ŋɛɲɛɲimi boroda Asimi ka y'i cɛ ka bɔ o kɔrɔ Dugu fana Keyita nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ sirɛni kɔnɔ u ka bidon bɔli don Mura tɔgɔ ni kuma in a bɛ taa ni ɲɔgɔn ye bɛɛ b'i ka baara Dugu fana ka Keyita k'a ka Muru tɔgɔ in bɛnna an ka le malien an k'ale ta min ye nin y'an ka journaliste belebele dɔ ye n'u b'a wele ko Yusufu Sangare Muru a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko k'a fɔ ko i bɛ Mali a k'a dɔn k'a janfa k'aw to san legelege la Muru awɔ min ye Faransi bɛ k'o waleya min kɛ Choguel Kogala Mayiga ale taara ka t'i jɔ diɲɛmaa ɲɛkɔrɔ min ye New York awɔ tako 72 min Nations Unies a k'a dɔn n'u y'o bolo da Choguel Kogala Mayiga ni an ka premier ministre ye k'a ma taa ni galama kɔ ye dɛ ayi Muru a y'a bɛɛ lajɛlen fɔ k'a bɛɛ lajɛlen fasafasa a ko Mali a k'a dɔn bi Mali kɔni cɛ ka bɔ u b'a fɛ k'u cɛ ka bɔ Mali kɔrɔ k'an to san legelege la n'o kɛra a k'a dɔn an jigiyɔrɔ kɔni an n'o ɲini an bɛ firipi de ka firipi i bɛ sin ka firi te pe Ala k'an kisi a ma Muru Ala kana k'u sago min ye waati min na Faransi ye nin kɛ Choguel Kogala Mayiga y'a jira k'a fɔ k'u b'u ka minɛnw cɛ ka bɔ anw ka jamana kɔnɔ bi y'u bila o la tiɲɛ yɛrɛ la ka anw to jugu bolo k'a lajɛ ko a k'a dɔn a gannen tuma min k'u b'o cɛ ka bɔ an kɔrɔ ko waleya min ye k'u yɛrɛ k'u sigi k'a lajɛ ko n'o kɛra a k'a dɔn ko ni maa bɛna to ji la ko hali n'a ye a y'i sɔrɔ a b'i su k'i fa dɛ hali n'a ye konige gari sɔrɔ a b'i gulɔ a la a bɛ dulɔ a la a bɛɛ n'Ala cɛ Muru Choguel Kogala Mayiga a ko awɔ min ye Faransi bɛ k'o min bolo da min filɛ nin ko se wɛrɛ t'olu ye olu kɔni b'a lajɛ a k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la olu ni maa min bɛ se ka olu dɛmɛ walasa lakana o bɛ se ka sabati anw ka jamana kɔnɔ cogo min na k'olu kɔni b'o ɲini wo min a m'a fɔ ko wariɲɛri wo a m'a fɔ ko varigɛri wo a m'a fɔ ko vɛngɛri wo a m'a fɔ gɛsinɛri wo a kɔni da ma to nin si la ne ko n ko hali extraterrestre a banna n'a bɛ se ka na Mali bɔ wallahi u kana n'a ye an kana hali sika o ko la a banna maa si kana fɔ k'i b'i kɔ a disi da o la n'i y'o da o la dɔrɔn faso jugu y'i ye a banna awɔ Muru a kumana kalafili min n'o kan ka kɛ san 2022 kan ani k'a dɔn jɛkulu kelen min n'o bi sigi n'o bi kɛ sababu ye awa ka transition ka kɛ an labɛn ni kalafili ye Muru awa n'o tɛmɛna ka bɔ yen ani k'a dɔn jalakibaliya ko min bɛ yen fo ka dabila de wa maa o maa bɛ yen k'a fɔ e tɛgɛ minɛna jamana nafolo la an b'i tɛgɛ ko ni tɛmɛ ko f'u ye n ko a kuma de sera a sera dɔ kɛra a kuma la dɛ wale de kan ka boloda problème ye nin o de ni dɔw minɛna u b'a fɔ ko parce que k'olu ko k'u tɛ transition soutenir olu b'a dɔn avion ko kuma min filɛ nin ye bila ko kuma don wa bɛɛ minɛ kun ma fɔ wa bila ko kuma don wa bi ko kuma tɛ u kun y'a datugu ko jakuma bɔ an y'a wɔgɔ bɛɛ de ko parce que ko dɔ bɛ olu la ko transition kana diya ko ni mama ko ten k'u b'o o minɛ a daminɛ ni bi cɛ a kelen pe de y'a fɔ wa a kelen ma fɔ ani jama min jɛra k'a fɔ o bɛɛ minɛna a bɛɛ ma minɛ
u k'u co an ka dɔn mais anw tɛ gwangari kan fɔ ni burukusi kan fɔ la bilen koyi moro no tɛmɛna ka bi jɔ ni kan min ye an kan b'o de ma a banna u ka mana kan fɔ dabila sa dɔ kɛra nin ko ninnu na koyi a ko ɲangini baliya moro ani ka dɔn tɛ sira jamana nafolo ŋanamunin ye ko fɔ de ka dabila an ka jamana kɔnɔ n'a ma dabila an tɛ taa ɲɛ ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye dɔ ka fara tradition kan o dɔ kana fara kan o min ye cogali kokala mayiga a da ma to o la i n'a fɔ azimu ale da ma to o la cogo min na ɲɛnabɔ a yɛrɛ ma o moro o kɔnɔna na sa a ko a bɛ foli lase faransi ma moro ka foli lase serval ma barikani ma minisma ma G5 ani aw ka dɔ jɛkulu minnu bɛ yen n'u bɛɛ lajɛlen y'u bolo don anw ka jamana la walasa an bɛ se ka banbanciw kɛlɛ ngo ga k'a fɔ awa min ye aw b'a ka minɛn jɛ ni ka taa ka anw to yen an yɛrɛ b'a ɲɛɲini an bɛ se k'an yɛrɛ kisi cogo min na kɛ a ma fɔ ko ni ba t'i bolo k'i bɛ wasa dɔ i mɔmuso sinbara la wa a banna an t'a kɛ ten a banna u kana jigin anw na koyi anw b'an da kan de bolo an b'an danbe de bolo n'o tɛ tɔ tɛ Mali la dɛ tɔ tɛ Mali la dɛ wa sigilen k'a filɛ walahi n'a ma ko kɛ ko ye janfa min bɛ ka labɛn maa bɛ bɔ jɔ la diɲɛ lamini jɔ i ti bɔ a la isu lasigidenw bɛ ɲɔgɔn ye Mali kɔnɔ yan nɔ fajiri cafuluka muluka Mali maa ɲɛmaw t'a kan ambassadeur a jamanaw bɛ yen u mada dɔw bɛ na u tɔgɔ fɔ dɔw fana bɛ na ni Ala ka jɛ ye u bɛ ɲɔgɔn ye yan fajiri cafuluka muluka Mali maa ɲɛmaa t'a kan u n'an ka politicien dɔw ni politicien dɔw ani jamana disiba dɔw a bɛ kɛ yan nɔ an bɛna gundo waraka don n'a nataw la ko min bɛ senna Mali kama Ala k'an bɔ amina rabi n'o tɛ Yusu Allahu akbar Ala k'an sutura Allahu akbar Ala k'an sutura lasigiden jamana dɔw k'an teri jamana u lasigidenw fajiri cafuluka muluka u bɛ taa ɲɔgɔn ye an ka k'i dɔ la ko cité cité Niger u bɛ ɲɔgɔn ye yen nɔ sɔn a n'an ka politicien ni diɲɛ magobatigi dɔw Mali dafiri fɛɛrɛ u bɛ k'o de ɲini ni fɛɛrɛ bɛɛ ye wa mɛ min fɔ an ka mara kɛbaa bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la Choguel wo Azimu wo u n'u tɔw bɛɛ lajɛlen bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la n'o tɛ hali jisuma min ye farati ye bi yɔrɔ bɛɛ la n ko bi hali jisuma min yɔrɔ dɔw la bi farati don hali kuruba cira k'a jɔ yan nɔ o kɛra miliyari ye minisiri dɔw bɛ yen olu ka so yɔrɔ dɔ bɛ yen u bɛ cité kɔnɔ yen yarɔ n'u bɔra i bɛ bɔ mɔgɔ wɛrɛ de bɛ don a yɔrɔ kelen na minisiri so la ale mana dilan cogo cogo dɔ y'a ta dilanni daminɛ o y'a sɔrɔ ye maakɔrɔ dɔ gɛn ka bɔ baarakɛyɔrɔ la ye o wulila ka diɲɛ minɛ n'o kuma ye k'o bɛ ka miliyɔn ta ka don a ka so la a ko ne tɛ miliyɔn donna so la ne bɛ k'a don faso so de don a bɛ ka dilan de ne nan'a sɔrɔ ne bɛ bɔ yen maa wɛrɛ bɛ na wa so in moro n'i taara so in lajɛ so in jɔra kabini pɔsuba bɛ jɔ tuma min Grand Hôtel ninnu fanfɛla ninnu yɔrɔ so dɔw mɛnna a dɔ la o ma b'o fɔ bi yan a so bɛ ka tiɲɛ minisiri y'a ta k'a yɔrɔ dɔw labɛn a la o tigi bɔra parce que a y'o gɛn ka bɔ baara la o bɔra ka diɲɛ minɛ ko minisiri ye miliyɔn 20 miliyɔn 50 kɛ ka so labɛn ne ale ma gɛn kun fɔ dɛ a ye minisiri ale gɛn de a ti baara dɔn parasitew de bɛ so awɔ a ti baara dɔn a yɛrɛ nana favoritisme de o de y'a to minisiri y'a ko parasite de ye mura an b'an da don kuma fana la Mali ka di a bɛɛ bɛ na an t'an ka maa ɲɛmaaw labila maa ye bilen koyi walahi fɛn fɛn b'u dɛmɛ kunnafoni sira fɛ fɛn fɛn b'u dɛmɛ gundo dogolenw na n'an bɔra kalama an b'a daw tigɛ nin de y'a to u sera Amadu la yan Risu ka fɛn min tora ji jukɔrɔ fɛn Sumare mais n ko journaliste de y'a ko jateminɛ olu de y'a ye o olu y'a fɔ dɔrɔn faamaw taara ka taa ɲɛ n'u y'a sɔrɔ Sumare fɛ u ka nin ko ninnu ɲɛɲini dɛ u ka lasigiden ninnu bɛɛ jɔjɔli ma jɔ sisan a bɛ taa ɲi ye dɛ a banna maa ko kɛ ɲɔgɔn bɛ t'i ɲi ye dɛ maa kɔnɔfɔ ɲɔgɔn bɛ t'i ɲi ye dɛ wasolo ka yan nin fɔ an n'a mɛn dɛ a banna Ala k'an kunna ja tɛmɛ ni fasiri ye min tɛmɛ ni fasiri ye Yusu i k'a dɔn k'a fɔ min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ko kuma min anw ka maa ɲɛmaaw olu tɛ fɛ k'u da don kuma la kuma min n'o ye Wagner ko kuma ye ayiwa ko kuma yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka bolo kan an bɛ don min na i ko bi bɛɛ bɛ k'i ta fɔ anw ka maa ɲɛmaaw ma kuma o kumana n'i y'i bugɔtɔ i ka sogo nɔfɛ i y'a lakale a bɛɛ n'Ala cɛ n'i y'i bugɔtɔ i ka sogo nɔfɛ dɔrɔn i y'a lakale de n'o tɛ ni maa bɛ jɛ i ka sogo wa n'i ma kunnaja u b'a fɔ ko Asimu bɛ ka wari d'i ma dɛ awɔ
ama wari de yondi ande sanu sabu ni Mali bora bi o kadine ka tɛmɛ sanu ni wari wallahi ni Mali de lafiyara bi a kɛra anw ɲɛna sa a ma k'anw ɲɛna Mali de mana lafiya o tɛ a bɛɛ lafiyalen ye wa minnu bɛ dugukolo kɔ ka hali minnu bɛ dugukolo jukɔrɔ bɛɛ tɛna lafiya nka ni Mali ma lafiya hali su tɛ lafiya abada hali dalen o na dugukolo goloba yi kan ya ala k'an kisi a ma k'a na saya yɛrɛ cɛ jɔja sisan sabu Mali ko in f'a ka diya an ɲɛna de an mana k'a nɛnkun saba an b'o ɲini ala fɛ a k'o k'an ɲɛ a ka ala ya jati kama an mana k'a nɛnkun saba don dɔ fɛn fɛn mana fɔ ko karisa y'a d'i ma n'o dɔn an tɛna kɛ banna ye an tɛna kɛ diɲɛtigi ye ala k'a kɛ o cogo in ye ala k'a k'u ka fɔta ye hali n'o tɛ ala k'a ko ye bibɔn bila an da in na dɛ maaw ko yɔrɔ ka jago ye ko o de la n b'a fɔ n ko bi ma galama bila fɛn boli soli la depuis 95 an mana fɛn fɔ u na kɛ awɔ k'a diri dɔw yɛrɛ ne wele ko an ko k'u ye fɛn d'aw ma jaw ma fɛn d'aw ma n ko an t'u dɔn yɛrɛ n ko maa taara yafa ɲini n fɛ bɛnkan na a bɔra Guinée Équatoriale n b'a tɔgɔ fɔ bi Abdoulaye So a k'olu ye min da anw kan maa kuma fɛ k'u to kɔ kan k'olu nana u ye tiɲɛ ye ko walahi u malola ko ja maliyɛn ko n'i y'a minɛ an nɛma bilen ko foyi t'i bolo ko fɛn bɛɛ fɔra u ma k'olu n'a sɔrɔ a si tɛ tiɲɛ ye i bɛ Agib Asidɔ Congo Brazza o ko walahi k'anw ye Amadu ko kuma fɔ yan nɔ ko kabini an bɛ Sénégal ko nka ko malidenw tilara k'a ye k'a b'a fɔ a diyara n ye wa an bɛ nin fɛ ni sanu wari ye wallahi danaya jɔnko ala n'o fana ye cɛkisɛya dɔ ye Yusu kunnafoni an bɛ don n'a ye min ye indépendant ye bɛɛ indépendant ta maa min bɛ Wagner ko la anw ka maa ɲɛmaa u t'u k'u da don a la i k'a dɔn k'a fɔ ko Moscou maa ɲɛmaa y'a perepere latigɛ ni ka bu ni kolo bɔ ɲɔgɔn na maa ɲɛmaa min n'i k'a dɔn k'a fɔ a y'a perepere latigɛ o ye Moscou ka i k'a dɔn cɛ belebele dɔ ye Yusu i b'a ye k'a fɔ Nations Unies o ka jɛrɛba i ma bɔ k'o kuma fɔ sisan wa o jɛrɛ o kɛrɛfɛ duguduguma ɲɔgɔn ye minnu bi kɛ k'a y'a yira k'a fɔ ko jɔnko ala k'olu ka wolomasiri taba jɛkulu dɔ bɛ yen kɛnyɛrɛyew don k'u ni Mali maa ɲɛmaaw ko an bɛ i ka dɔ jɛ ka kuma la koyi k'o dogolen tɛ dɛ wa olu t'o dogo yɛrɛ fana a Assemblée générale min kɛra Nations Unies na Rusiw ka lasigiden minisiri min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲa ɲɛnabɔ ma n'o y'i ka dɔn k'a fɔ u ka kuma ta a ka kuma mugu kɔnɔna la a y'i ka dɔn dantigɛli caman kɛ ni maa kofɔlen yɛrɛ ye jɔn ye ko Sergei Lavrov Sergei Lavrov i k'a dɔn k'a fɔ ale a perepere latigɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye Mali maa ɲɛmaaw ye k'u ni i k'a dɔn lakana jɛkulu dɔ bɛ sigi ka kuma la ko nka ko kɛnyɛrɛye jɛkulu don Rusi jamana la sabu o dagalen don olu fɛ yen nka u ka baara bɛnnen don lakanani ko ma Yusu i b'a ye k'a fɔ a ye ɲɛfɔliw kɛ k'a jira k'a fɔ ko Moscou yɛrɛ don wa ayi ko Moscou yɛrɛ tɛ dɛ nka Rusi jamana maaw don minnu ni u lakodɔnnen don ko Mali maa ɲɛmaaw n'u bɛ kuma la k'o jɛlen don bɛɛ ma Abdoulaye Jara ale y'an kunnafoni indépendant kɔnɔ bi a ko i k'a dɔn Mali maa ɲɛmaaw tuma min olu bɛ ka munumunu ni kuma in ye tuma min olu tɛ fɛ k'u da don kuma in na ayiwa ko ka jira k'a fɔ k'u y'u ɲɛmunu k'a sin i k'a dɔn jɛkulu ma n'o ye Rusi jamana jɛkulu dɔ ye n'o ye kɛnyɛrɛye ye a dɔ la ko Faransi ko olu kɔni kɛlen don ka fa bɛɛ kɛ i k'a dɔn mankankolonci ye ko ni i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ faamu kosɛbɛ ko min ye Rusiw ka maa ɲɛmaa ye a bɔra k'a ko sɛmɛntiya ni k'a dantigɛ bɛɛ lajɛlen ma k'a jira k'a fɔ ko fɛn min i k'a dɔn nin ko ninnu ye ko nin bɛ fɛn min jira ko n'i ye Mali kɛtɔ ye k'i ɲɛ munu k'i ɲɛsin maa wɛrɛ ma k'o b'a jira k'a fɔ u ni minnu b'a la k'olu de ma i k'a dɔn kalakari o b'a jira k'a fɔ k'u ni minnu b'a la olu de m'u munanfan ko n'i ye nin ko ninnu lajɛ Irisiw ka di ne sa Irisiw bɛ tiɲɛ de fɔ olu tɛ maa ɲɛda filɛ u mago bɛ jɔn na u mago bɛ u yɛrɛ de la wa u bɛ se u yɛrɛ kɔrɔ ni t'i yɛrɛ kɔrɔ ɲɛdɔnya caman de bɛ k'i la o kumana Yusu fɛn min ye k'a dɔn Faransi ye ko Faransi y'a dantigɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna diɲɛ maa ɲɛna yan k'u bɛ fɛ ka dɔ bɔ u ka jamakulu la olu ka kɛlɛcɛ jamakulu min k'u bɛ fɛ ka dɔ bɔ o la n'o y'i k'a dɔn Barikani ye k'u dun ko k'u nakun de ye ka na Mali dɛmɛ k'a bɔ juguw bolo ka jatigɛwalekɛbaa tigilamaw kɛlɛ ka basigi sabati Mali la k'u ko k'u nakun ye o min ye k'u tila k'a dantigɛ k'a fɔ k'u bɛna dɔ bɔ u ka kɛlɛ jamakulu la k'o bɛ mun de yira o kumana ko min ye k'a dɔn k'a fɔ k'o ye Kidali u y'u kɔni sago n'u dungo kɛ o tigɛra Malidenw na min ye i k'a dɔn nin ɲɛfɔli in na fɛn min ye i k'a dɔn Rusi jamana u ka nin maa ɲɛmaa i ka ɲɛfɔli la a y'a jira k'a fɔ ko Faransi i yɛrɛ ɲuman na k'u jɔsen de man k'olu fa k'u ma ɲɛ de sɔrɔ ko la u ma se ka i k'a dɔn k'a fɔ u da ma kalakari yan nɔ de ko n'o tɛ ko Faransi bi san joli bɛ yen ko hali bi n'a ka biya ko jatigɛwalekɛbaa tigilamaw t'u yɛrɛ sagokɛ la wa ko mun bɔra a ko la ni min ma fara a kan ko o ma bɔ a la Faransi n'a ni bi cɛ ko kɔrɔ marabolo kun don ko fo ka na cɛmancɛ marabolo sen don a la
o kumana ko prébendatigɛ bɛ mun jira o de ye k'a jira k'a fɔ ko ni Faransi tɛ se k'u jɔyɔrɔ fa Mali b'i ɲɛmunu ka ɲɛsin jamana wɛrɛ ma walama jɛkulu wɛrɛ ma minnu bɛ se k'u ka baara kɛ e tɛ se e ko maa wɛrɛ t'a kɛ o ye ko wɛrɛ ye dɛ o kumana ko Wagner min ye o kuma ye ko dɔ la ko dɔw y'a jira k'a fɔ ko Kremlin masurunya jɛkulu don ko ale de bɛna barika nɔrɔ bila ko hali n'a y'a sɔrɔ o don sa ko Faransi kɔni y'a jira k'a fɔ k'u bɛna dɔ bɔ u ka jama la k'u bɛna u ka jama ko Kidali yɛrɛ base k'e k'u ka koso ni kasaw cɛ ka bɔ yen k'u k'u bɛna Tesaliti bila u bɛ Tumutu bila o kuma ko Mali bɛ bila a yɛrɛ ma wa Irisi jamana minisiri a ko min ye i k'a dɔn nin ko ye ko Mali bɛ fɛ ka i k'a dɔn sɛmɛ danganiya sɔrɔ k'a fɔ hali ni Faransi tɛ bi an bɛ se ka bɔda sɔrɔ sira min fɛ ko Mali ye jamana ye a bɛ sariya kɔnɔ yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo nin ye jɛkulu ye min bɛ sariya kɔnɔ olu fana bɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyali la Mali ye jamana yɛrɛma hɔrɔnyalen ye ko n'olu kɛ k'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko o ko juguma yɔrɔ ye jumɛn ye ko o fiɲɛma yɔrɔ ye jumɛn ye ko min ye nin jɛkulu in ye k'u dɔnnen don n'u ka baara kɛ ko ɲuman ye ka ɲɛsin jatigɛwalekɛbaa tigilamaw kɛlɛli ma ayiwa ko ani k'a dɔn k'a fɔ jugu wɛrɛw kɛlɛli minnu bɛ dankari jamanaw la o ko ka ɲɛsin u ka ko taabolo ma k'u ye baara minnu kɛ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ k'o de y'a to Mali negeriw nɔfɛ ni k'i bolo bɔ u nɔfɛ k'o kumana ko nin min filɛ nin ye k'olu sen t'a la bi u sen t'a la sini u ni Irisi jamana gɛrɛ ni Mali tɛ k'a kuma fɔ nka u ni Irisi jamana jɛkulu min bɛ k'a kuma fɔ olu kɔni ye jɛkulu ye minnu bɛ sariya kɔnɔ minnu lakodɔnnen fana don Irisi jamana la ko Irisi jamana gouvernement k'ale n'o sen t'a la ko société Wagner k'o ye Irisi jamana denw de ye o k'o de y'a to Irisi la tɔgɔ tɛ se ka bɔ a la ba tɔgɔ tɛ se ka bɔ a wolo la ko min ye k'a dɔn Faransi ye o kumana ko olu kɔni y'a jira k'u b'u ka jamakulu cɛ ko yanni Mali k'i sigi k'o cɛ don kɔnɔ ko Mali bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali wɛrɛw de tigɛ o kumana ko jamana o jamana bɛ yen n'o bɛ se ka Mali dɛmɛ k'a bɔ nin na ko Mali bɛ se k'i bolo mana bɔ a bɛɛ lajɛlen fɛ a yamaruya bɛ an bolo an ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ ko nka ko jɛkulu dɔw fana wulilen don k'u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la ko maaya hakɛ matarafabaw ko droit de l'homme k'olu fana ka kumaw cayalen don Irisiw ka minisiri min ɲɛsinnen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛ ɲɛnabɔ ma a ko nin kɔni ye i k'a dɔn fɛn ye ko Mali ni ninnu ka jɛngoma ɲɔgɔnya k'o tɛ baasi ye o tɛ kojugu ye ko i yɛrɛ kumabɔ de don o kumana ko min ye i k'a dɔn Union européenne ka kɛtaw ye ko Irisi jamana ayiwa k'olu fana tɛ se ka to kɔ ko min ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw kɛlɛli ye Irisiw fana k'u dama ka k'a la koyi u fana sen bɛ se ka don a la koyi ko hali ni Irisiw bɛ se ka fara Union européenne ka jamakulu wɛrɛw kan yan Saheli ni Sahara kɔnɔ yaasa ka dan sigi a ko la k'o bɛɛ ye fɛɛrɛ ɲuman ye o kumana min ye nin ko ninnu ye ko jamana caman bɛ yen n'o ye i k'a dɔn farajɛ jamanaw ye k'u ye nin kuma mɛn waati min k'u ko k'olu bɛɛ b'u ka kɛlɛcɛw k'u b'o fɔri dɔɔni k'olu nakun ye jatigɛwale kɛbaa tigilamaw kɛlɛli ye ko ni Mali y'a kanu ko ka i bolo maana bɔ dɔwɛrɛ nɔfɛ ko jako jɛkulu min tɔgɔ ye ko Wagner k'olu n'olu kɔni tɛna ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan Faransi Allemagne Estonie olu bɛɛ bagabaga la k'u b'u ka i k'a dɔn kɛlɛcɛw salo ni ka taa n'u ye k'u ka taa n'u ye Ala ka fiɲɛ k'u yɛlɛnso ye Ala ka se n'u ɲuman ye Ala ka Wagner ɲuman na a n'a ɲɔgɔnna caman Ala ka Mali kuma bɔ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ na n'a ye hali jinɛ woloso n'o de bɛna Mali bɔ Ala ka na n'u ye o tɛ fasiri kɔrɔ dɛ o ye anw hamina ko n'anw ka dugawu ye o y'anw hamina an ka dugawu ye anw y'o kɛ maa y'a minɛ Ngala k'a minɛ maa ma minɛ Ngala k'a minɛ Yusu Ala k'o minɛ a ka k'a dɔn nabi ɲumanw olu kanu kosɔn a ka Ala yɛrɛ kosɔn Mali bi bɔ ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ Ala k'a kɛ a ka Ala yɛrɛ jati kanu kama a k'o kɛ anw ye hali na anw dɔnko t'o la hali n'anw se t'o la hali n'anw hakilina t'o la bi Ala ka na n'o ye o kumana ko min ye nin ye ko ni i k'a dɔn Mali n'u ni ninnu kɔni bɛnna fɔla don o don ko tɔ ninnu ko k'u b'u ka kasaw kuru min ye Abulaye Jara ye ale ka nɔbila sɛbɛn nin an y'a bɔ ne panna kɔnɔ ka bidon bɔlen don Moro an dɔgɔkɛ bɛɛ Dabo journaliste do Zenith Palais la k'a bi fo a diyara n ye ko tiɲɛ yɛrɛ la k'a Dabo k'a bi fo k'i ye kunnafoni dila yɛrɛ a bɛ n'Ala cɛ ko a bɛ min f'i ye ko i ye kunnafoni min di ko kunnafoni jɛlen don ko ye ko Mali apatride dɔ bɛ yen k'olu bi sɔn ko bɛɛ ma ni Ala cɛ wa u b'a la dɛ u bi sɔn tɛ dɛ u b'a la de a fɔ Dabo ye k'u b'a la kaban ni lasigiden dɔw ka ɲɔgɔn Ala ka jamana dɔw lasigidenw don a fana fɔ dɔw bɛ na o an bɛ ka ɲɛɲini bolo bɛ da nin bɛɛ kisɛ ka kelen kelen an b'a bɛɛ da Asimu ni Sogɛli kɔrɔ a ko bɛ kɛ cogo min u yɛrɛ a tɔ ɲɛɲini u b'a tɔ ɲɛɲini non e yɛrɛ kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an b'a ɲɛɲini dɛ u kan ka tɛ bila Kidali la i ka to ka information di Mali ma a bɛɛ n'Ala cɛ n bɛ taa Mali de ye Kidali ye Kidali de ye Mali ye nka fadenjugu de ye Kidali tigɛ anw na a tigɛ kun ma fɔ an ye Ala an filɛ yɔrɔ min ko bi aw ko aw bɛ taa ko maa wɛrɛ tɛ na n tɛ mugu fɛ a tɛ cɔngɔn ɲɛna Yusu tɛkɛ yan n ko ni maliden dɔ de politicien dɔ maliden dɔ u bɛ kɔfɔ don bɛ na nin bɛɛ malo don bɛ na
an ɲɛ dɔn ne do koyi u bɛ ka ko minnu kɛ a jukɔrɔ ko ni dugudugu ni dugu a bɛ kɛ maa dɔw de ɲɛna o a bɛ kɛ yɔrɔ dɔw de la o yɔrɔ tɛ Mali kɔ kan o maaw tɛ jamana wɛrɛ denw ye malidenw de don ni Ala ka jɛ ye. Ala ka mun ja moro an bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min yana an ka taa sugu la moro an bɛ soir de Bamako an b'ale ta a kumanen don Mustafa Ben Barka Cour suprême kɔni a ka welelen do ye dɛ min ye nin kunnafoni kɔni k'a jɛlen do Ibrahim Boubacar Keita min ye ale ni Mustafa Ben Barka ninnu kɔni a bɛ k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la dogolen tɛ maa si la ko nin jɔyɔrɔ kun ka bon a bɛ k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kɔnɔna na waati min na Sunbeli Bube Mayiga ale welela min ye Félix Sɔgɔ Madame Boire ale fana welela Mamadou Kamara ale fana welela ninnu bɛɛ lajɛlen kun ye président Ibrahim Boubacar Keita i ka dɔn ale kɛrɛfɛma ani ninnu bɛɛ lajɛlen jɛra min ye Ben Barka yɛrɛ k'a bɛ baara kɛ yɔrɔ min na bi k'o ye BOAD min ye i ka dɔn a kɛ bɛ kɛ vice président ya n'o jɔyɔrɔ b'a bolo i ka dɔn awa min ye ninnu ma wele dɔwɛrɛ la min ye Cour suprême o kɔni awa ka dɔn août kalo tile 25 san 2021 k'a jira k'a fɔ awa min ye Sunbeli Bube Mayiga a n'a nɔfɛ maa dɔw i ka dɔn awa min ye kɔni sɛbɛn da u kɔ la Bube Mayiga taalen u y'o minɛ k'o bila ye Fili fana welela u y'o minɛ k'o bila ye Mamadou Kamara ale fana welela min ye u y'o minɛ k'o bila ye wa ko hali bi a tɔ man kan dɛ a tɔ a ma ban dɛ min ye Mustafa Ben Barka ye kɔsa in na fana min ye u ye ale wele moro o b'a jira k'a fɔ min ye aw ka dɔn maa min bɛ yen n'o ye kiiritigilama ye Wartam Jabarani sanfɛ n'o ye procureur général la Cour suprême ale y'a jira Mamutu Timo k'a fɔ awa maaw bɛ ka kuma min fɔ ko nin dossier kun classelen don k'o tɛ tiɲɛ kuma ye. A ma classé o. Min ko k'a classera. Hali ni dossier classera a bɛ se ka déclasser. A ma déclasser fo k'a classer ba min ko k'a classera k'o yɛrɛ classer ya. A banna. A ye dun bɛ mun nɔfɛ bilen. Moro. Dossier in kana to yen dɛ. O kuma. Maliden bɛ ka ŋuna ni nin dossier ko in ye. Nka ni dossier in yɛrɛ bɛɛ kɛra k'a ban ni Burama yɛrɛ ma ɲininka a ma dafa dɛ. Ko in bɛɛ b'ale de nɔfɛ. A banna. Hali n'a ma minɛ k'a bila yen. Dunufɔla cɛjan tɛgɛrɛfɔla a bɛɛ bɛ kɔɲɔmuso d'a ba de nɔfɛ. Wa maa t'a fɔ jɛmɛfɔla cɛjan ma k'a k'a biri fana. A banna. An ka taa. Moro min ye aw ka dɔn min ye ko b'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ko an ka awa min ye nsirasunba caman bɛ yen olu kɔni kɛɲɛ bɛ sunɔgɔ la k'a sababu kɛ mun ye min ye aw ka dɔn nin ko min daminɛnen filɛ nin min ye an ka kiiritigilamaw olu k'ale k'a don k'a bɛ se a dan na an ka maa ɲɛmaw olu fana ko k'a bɛ se a dan na maa si tɛ to ɲanginibali ye bilen. Ala k'u bɛɛ dɛmɛ nin baara in na. Yusu zirasunba ninnu u ma kɛ zirasun ye anw kɔ koyi u kɛra zuyasun ye anw kan de. Anw kan jamana kan maa tɛ se ka kɛ zirasun ye jamana kan zamana de ye zira ye o. Awɔ. O zirasun fila tɛnkunnen ɲɔgɔn na. Dɔ ta dɔ bulu tɛ dɔ tunu. Laya Jara n'ale ka fatiri an y'a bɔ soir de Bamako la u kana dabila dɛ. U ka taa fɛ. U ka taa fɛ dɛ. Toujours. A banna. O kuma an ka taa sugu la fana. An ka taa sugu la. O ka kɛ a ye ɲa maa k'an bila sugu la cɛw. An bɔra sugu la nka an bɛ sugu la hali bi parce que an bɛ taa pharmacie kura verte la. Mariam Jalo an k'a fɔ k'a Mayiga k'a Jalo. Muro an bɛ Ablaye Mayiga groupe commercial an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn muro ka min ye denba Madeleine Ba excellence muro ni muso in ye baara kɛ jamana in ye dɛ nin baara kɛ Amadu Tumani Ture ale tun bɛ maa min bɛ baara dɔn ale tun b'i wele de i ni ka baara a taara santé la ka tila ka taa pêche ni fɛn na muro a ye exploit min kɛ maa ma kɛ. Ala ka hinɛ Musa Tarawele la ni Amadu Tumani Ture. Musa tun bɛ kuma dɔ fɔ a ka waati ko l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Maa min y'a waleya hakika yɛrɛ ɲɛma Amadu don. Amadu don. Maa o maa ko i bɛ se min na a y'i bila la. Walahi. Wa min bɛ se ka min kɛ o y'a ta kɛ. N tɛ sa dɛ. Nka o bɛɛ n'a ta dɛ. Maa bɛ ko bɛ maa min ye dɔɔnin t'o fa. I dɔɔnin t'o tigi fa. N'o tɛ Madeleine Ba. Ala. Muro baarakɛla don dɛ. A taa fara Nace Player ninnu kan. Tɔgɔma dogo. Nace Player an k'a fo. Olu dɔw t'an bolo u da i ko ko ma kɛ. Walahi. U man t'u ten. Nka Mali ko hami min b'u la bi Ala de b'a dɔn. Wa hali n'u seginna ka na bi kana filɛ ko maakɔrɔya ni sɛgɛnnafiɲɛ bɔ daminɛ. Ayi. U y'a bila dakɔrɔ min na n'u ma tɛmɛ o la o tɛ dɛsɛ o la. A banna. A bɛɛ n'Ala cɛ. Ala k'an kunna diya. Ni ne kun ye laadiriya ni tilennenya faso kanu ye. A banna. Nka ka maa yɛrɛ ɲɛkin ka k'i faso kan ne ma deli k'a ye ni kɔsadani in na. Maliden yɛrɛ cogo la ko a balala na de Yusu ni Ala n'a kira cɛ. Ko maa bɛ sɔrɔ Mali la
la min ɲɛkin ka kɛ Mali yɛrɛ kan abada ni tun y'a fɔ don dɔ ka kɔ bi an b'i sɔsɔ dɛ wallahi ja ni jɔn ma sa i b'a bɛɛ ye i b'a bɛɛ wallahi Ala ka si d'a ma hali bi a tɔ bi kɔ an ka muso in fo dɛ mura ka wuli ka jɔ kun ka bon kojugu kɛnɛ tasira an ma dogo sa mura ani mɔni mura u y'a ka o ministre ani an ka bagan mara mura a tilara ka a ye exploit kɛ o ka bɔ a kabako don barika Ala ye an bɛ ɲa Kayi an ka cɛkɔrɔba ɲuman mura an b'a fɔ ka waleɲuman ka Kayi gouverneur Musa Bala Sumare an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn tabarikala tɛmɛni fatiri Nouvelle Horizon b'ale ta ni Nouvelle Horizon ta min ye k'a dɔn jɛkulu fila ye olu tunfan bɛ ɲɔgɔn kɔ nka jɛkulu fila ala barika la u ye ɲɔgɔn sɔrɔ Maliko la u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni hakili ɲumantigiya ye u ka ɲɛmaayaso u yɛrɛ damaw ye ɲɔgɔn ye k'u n'u fanga fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn laɲini kun ye min ye a ka kɛ ten Yusu ko kunbɛn a tɛmɛna i k'a dɔn ɲɛmaayaso fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye ko FOB ani M5 RP maaw kun ɲɛna ko ninnu tɛna ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ bilen nka i k'a dɔn Maliko y'u se ɲɔgɔn ma faso kun ma boli ko o y'u kɛ i k'a dɔn kan kelen fɔw ye Yusu ni jɛkulu fila k'u bɛɛ ko k'u n'u sen don i k'a dɔn an ka assise nationale min bɛ i k'a dɔn de la refondation k'u bɛɛ b'u sen don a la sabu dɔw kun ko k'olu ti don a la bilen u bɛnna kelen kan ni Maliko don wallahi bɛn bɛ kɛ kelen kan laginɛkaw y'a kɛ Alpha Condé ka parti u taara assise nationale la u ko k'olu welela k'u welela k'u bɛ taa lamɛnni kɛ Alpha tun bɛ yen n'a tɛ yen nɔ a tɛ se k'olu kɔni bɔ laginɛdenya la wallahi walama de ni faso kungo fɔ kɛnɛ de don ni e siganti yɛrɛ la i bɛ taa o i bɛ taa awɔ i bɛ taa nka Mali ta kɛra de ayi anw ta kɛn bɛ sɔninkɔrɔ ko ni fadenya dɛ kɔnɔ ko ninnu n'o ma bɔ a la an bɛ baara bɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye wallahi o tuma Yusu ko nin kulu fila k'u bɛnna kelen ma fɛn min i k'a dɔn coalition des forces patriotiques ko FOB ani k'a dɔn mouvement de 5 juin pour le rassemblement des forces patriotiques M5 RP ko nin jɛkulu fila i k'a dɔn k'u ye jɛ ka baara kɛ jɛ ka baara min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen a dɔ la k'a kun ye mun ye k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka furanjɛ fanga dɛmɛ yaasa i k'a dɔn a ko bɛ se ka kun cɛ ni kunnawolo ani kunkɔrɔta ye cogo min na Yusu i b'a ye k'a fɔ ko nin kɔni kɛra u ka jɛrɛ kun ye ala la ko min ye i k'a dɔn nin maa kofɔlenw ye k'u bɛɛ kun bɛ kulu kelen na koyi ka i k'a dɔn Burama ka fangajugu kɛlɛli wa kun bɛ senna waati min jamana tiɲɛ fanga in kɛlɛli sen fɛ Yusu k'u bɛɛ kun bɛ kulu kelen na ko nka min ye i k'a dɔn jɛkulu ninnu fila ye ko i k'a dɔn fɔ ɲɔgɔnkɔw kun na ye ni hakilinaw ye u ni ɲɔgɔn cɛ k'u jɛra sisan sa ka sigi ka fɔ kɛ ka ɲɔgɔn faamu ka wuli ka jɔ kɛ k'u na dɛmɛ don ɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin assise nationale de la refondation n'o ye i k'a dɔn ANR ye k'u bɛɛ i k'a dɔn dɛmɛ don ɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin a ko ma yaasa a bɛ se ka kɛ fɛn sabatilen ye Nouvelle Horizon kɔnɔna la min ye i k'a dɔn k'a fɔ Mohamed Touré ale ka nɔbila sɛbɛn ye nin ye ayiwa min ye i k'a dɔn Mohamed Touré a ka fɔ la a ko alamusa don min ye sɛbɛnnikalo tile 23 2021 sa in na ko jɛrɛba u y'o kɛ présidents yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ n'u ka kulu maa ɲɛmaw n'o ye ko FOB ale ni i k'a dɔn k'a fɔ o maa ɲɛma i k'a dɔn ko u bisimilala a fɛ hakaja kulu ninnu i k'a dɔn ko min ye i k'a dɔn a ko bɛɛ tun bɛ maa min ka ɲɛmaaya kɔnɔ sa kɛ o de ye Dr Abdoulaye Amadou Sy ye o kumana ko a bisimilala jɛkuluba fɛ min ye i k'a dɔn M5 RP olu ka fɛɛrɛtigɛ jɛkulu min bɛ yen ko comité stratégique olu ye i k'a dɔn ɲɔgɔn bisimila ka sigi ka kumaw k'o bolo da i k'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn nin ko ninnu ye M5 RP ale ni i k'a dɔn ni jɛkulu k'u bɛɛ kun ye i k'a dɔn kulu kelen ye o ko min maa min fana ye u bisimila M5 RP tɔgɔ la ale fana ye i k'a dɔn vice président fɔlɔ ye min ye i k'a dɔn k'a fɔ o ye Boubacar Karamɔgɔ Tarawele ye Dr Abdoulaye Amadou Sy ale ye maa ye min ni a ka lafasali fanga ka bon kosɛbɛ ka ɲɛsin furancɛ fanga ma ale yɛrɛ tun y'a jira ko k'a mɔnɔbɔ ko hali n'a kɛra san kuntala caman ye k'a ka mɔnɔbɔ dɔrɔn an bɛ jamana min fɛ an ka se k'o sɔrɔ o kumana ko a ye i k'a dɔn misali ta ka i k'a dɔn bolomadali kɛ k'a jira k'a fɔ u ni premier ministre ka ɲɔgɔn kunbɛn na min ye politique ɲumanw ni premier ministre ka ɲɔgɔn kunbɛn la ani k'a dɔn premier ministre bɔra n'a ka fɛɛrɛ tigɛta min ye k'o bolo da n'o ye plan d'action du gouvernement ye PAG ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ ko o ko minnu filɛ nin ye ko a yɛrɛ y'a fɔ o kɛnɛ kan ye ko i k'a dɔn furancɛ fanga mɔnɔbɔ fɔ san 5 awɔ k'ale kɔni sago ye o ye k'a ka mɔnɔbɔ fɔ san 5 ko laginɛkaw ka kɛ kalo 6 ko y'u ta ye k'olu ka sira tɛ maa si ka CEDEAO la olu ka sira tɛ ala n'a kira maa b'i ka daga jigin ko maa yɛrɛ tigɛra CEDEAO de la quoi CEDEAO yɛrɛ bɛ yen wa non Musa n'u y'a sigi ni hakilina min a ma kɛ ne u kun bɛ ka dabɔra min kama n'o ye k'o de kun don maa tɛ tigɛ o la
nga tigana tike o gwanzan makada mala koningili ka tige mala koningili wallahi wa ma tige la gwanzan de u kele ka ke grengo mi o ni na tige nai no ni fara anga be jamana utogola jekulu kundo tige na tena abana nga grengo din na tige nai yusu a grand chef de région ma gana ka jamana de do te ale de chef de grain ni wati da Umana yusu femi ka do ko ni makovole min vleni no ye Abdoulaye Amadou Siye ale re ya kanuko transition no franje fanga ye kaka mono bo fo sanduru okumana ko ba je obese ga to ambe la nyini minge ulu se ga ko do sigisenga ka fe do kolo do anga jamana ba ye restoro o ko ni je kulu fula ku ya jira ko ka do no tege di nyoma ka fara franje fanga ka kokoro mado soko mi na ka do franje fanga ni gouvernement ube kunglena mi nove haka ja no o ere kuma o tia kene doye assise nationale ko ka do kulu na ye o lade ku bebe nyon soro o kene kan paso ko do maliko do ko de ka do ka fo u ke ka haklina kele soro u ka haklina vole nu gonala akera bunya ni karama ni nyambunya kusebe nyambunya kusebe o kuma na yusu iba ka fo ko jatemina olu ya jira ko mali yere be la hala mina bi na ya soro maliko do ko jamana de be ka nga je ka do dakele fe ka bo dakele fe ku ya sa ikado ka fo amero mina ko bi jamana la hala ka ambe jamfa jugu kono ambe geleya kono o kuma ne an yere mpadama be kelema ni ko pere na nyebere obe do ala yusu ka do ko politique ko na sira la mali abero mina bi o de ya to ko foba ani M5 RFP o be u shoni jito jigi ni ku kandi nyoma katika di nyoma ke kuna ke jengo manyonye ka nyeshi franje fanga haka jaka demaka ko tabulula uluna ufanga fara nyonga ka fanga fara franje fanga fanaka be franje vanga aikado absika kunje ni kungorota ichugomina uka ketao ku una udeme ola okmana ko kerengere ni yala asi national mini obina sigisenga kulu nu jenirova okola wakati ke urko okmana yusu ko minye kado jamana ye adola ko mi akaire buira wulu yani yere mahoronya ye ka kuma do foro ye asi national niye okono kene konyo oye okulu bu deme ola ani ukuma son fedo fanama no ye kado kulu kele sigiliye kakalata kunya onyena bo organi inigiko oku jera no fana ye kado ko ni mbe fenye mi na bado anga kalata la kajeya kakla ka do akeni kalata kera nyon sama mi mba ko fe ka ankishi oma ko no do ulube do odafe o mi ye kado communique kunje yoro esa ko ni kumbe akunye jumenye ni kulu funa ku fanga fara franje fanga ka haka jaka fara mi ye kado jamana yere akafara nyonga je kulu werauka haka anga fe do sigisenga hakla vole mina wolo ni fe minye sini masini ambe anga jamana katasira mvaga ke fe minye woku be jamana de be wele ko ni manga fo mako be ki seno ni ngola okumana ni jamana ko de do anga nyina anga jamana kumabo ere kumabo don ani waso don shikeleunte okumana be ere kumabo don de keneka kango farida ni je kulu fula fara nyonga ka klinyuma soro ku na franje fanga de me yusu Mahamad Touré aleka nobla seweni anya bo Nouvelle Horizon kono ka bidon bolido moro Nouvelle Horizon ale bla nebi sebenda minima ta oye témoin ikado miye isaka ojumi ko asigina aka awamiye tulongoro la de l'ancien coordinateur de la semence miye ancien mabalbala de toro kanyesi miye usas l'éclairer les âges Mamoudou Digo miye awekado isaka ojum ni mama kagobi awekado isaka ojum kwa makagobi awekado dido retna suma awekado flandere la afora blo moi fora blo atuma famule detani fedo be biligambulu do wallahi angongo do binanga bi ju abaire yekele abana ni mama ngwera chukodo la de ngibi ke ko sugula wulu ay be ko surandere ala odu joli jole yusu surandere joli jome ko bro miye kawji wati mina wati dogera miye isa kawji awanap mana miye awkado chokorobaka no Mamoudou Digoye na mano ka nabo ko mabrabra fibi daro dwa nofe atlaro la miye asembu goita l'imperturbable le patriote miye fabi damana bona ikado awa miye anono minda areka fola kale binono de mi muro abida mana bona fibi daro dwa fe miye
bi o Isa Kauje muro kiniya ka kuma ka onja timina bi wala sugutite ate ka min fo ikado Asimu Goitama ko muna kele ko ka shogal ko gala mai ga gwenga boye ale dumbe shogeli yeko kile abena lache Asimu be joro min no fal na dirale matse afone ko Asimu shogela ai Isa Kauje ale be abe shogeli yere de joro no fesa nga al na dirale ma ale tsika no bokula nugo be fem wuli ga bo debito ka immunité parlementaire est-ce que o tsoko ai ale rato immunité ba uluka oh non immunité to luka go debite la digo wawai ala digo dido obsika gwenga bo asam CNT kono ni ndo suga ni debite ala matima kelen soro mais nyamani ala bisika fedo sababu ya onu ngani ala yo kiye fana iki biri bina kwa bana wala iki gere sira dala tema ba to bisiki foni nchuko bi abara nga ene ku ibi kwa dishi da febela ko baligu kele garsige ikaburu be soro mingire kala la itete mola temola ko yi temola de Shogel bi magala mabla fengo ni sulla wallahi ale na fo politique la Shogel mateme ministre affaires malingo abana ale ko ne makura de ibika bini ne la Isa Kauje no note on gale fini fenze ibe ka kele yen ay glogi kaka glogi bo ka fenza basite no bete mena fo bisira bi fana biteme bi ko ngam maka jekulu be démission to ñogon fe bi mali wolo la kabi ala yin kay akidal iba me ko do de bora lu tara to wore si wala mo tara do to wore la nga ka bakuru bachu madili ka yi je kono ni be misali ni be ka nga wala ndadi mama abana ngata no kabni ale bijuge jamala o mande alayo me biju ko e mi se sirigi male manyini ale ma sirigi nyini da bisu kenenda bisu kolologa bone ifarati bisu la kake jamala katla ga fota kabna le bisu ke farati de ado o bisu be ni ka ma sama buju ari wa basite bo bisu be no do dakala fana la do e kwa bo ni da be chugoro la da position me chugoro la ma sirge o tase me bisu ke da ba kunde way me ala se yorom nanu atumanga si bo Isa Kauje na ga bisu ke da o fara la se mango ya bisu ala ka ngisi bisu toroma wala bro ala ka ngisi bisu toroma ni avocado Asimu Goita mi avocado kosaida ka ke me ka wuli ka joke abada da kasama ka bo ko ka Asimu Goita lare mi avocado dorete mi avocado muna ko shogale oyo to premier ministre la ko gwenga boy alu te ka jati karika ko dege tena ala kembe ka dabla kuma fiye abana angata ala ka kuda ja bro akoko de biseda mi avocado ACRT bro o mau e kado awa minyo olu pela jere walanzabe Isa Kauje ale ko ma kelena ni avocado mi mijikulu ni farala ka bo tola e de bisinga to nyini no to ti nyini o to ko mu takataliye afo ma le son wala dala ona sone moro mi avocado nyerala mi avocado ni ma ko vele mi vlene ay wuli ka joke sanga ani wati mi avocado ka pansu ko bele jele fo bina ka bi abafe avocado mi nyerala mi avocado fe mi chef du gouvernement bi no avocado bi no chogal ko gala mai gay avocado kai ma fo oma ko ni bi abeka min vo ko na ke bagdawni muktar wan ta wati de ka ki hagli tola ka ko rum be ma su ko bela jile fo ko nga bi na ya pa fo ka bi bango ya de soro aiwa ala ka nguna ja ko ni kuna goya te kuna ja min go fe ala ka anta ko yi ami temoe ani sama ka bale ko no karzatay ala ga be ki sha nywana amina rabbi ende bana be ngaleta ni adie kabo hotel lamiche bala ka bi kolongo no yaro bi ni ndaere akoni ande sani afo furaji kuno kolom anga kolonde ni ndele kolomba ala ka gura ja be mi vie ama banflo maliko tobi ko alibi desani wallahi maliko tobi ko alibi Yusuf desani awo okmana ne ala ga je ene pana mba leta na ene pana tamta kala bangura ni ka do funa ngendo ko o maiga ali de fleka ka musokoroba wolo ni bere foka to bla shula Yusuf ikado ka fo foka musokoroba fa Allahu akbar okma leta nyeba ko nye la makli ale be bulika ngaji bala te jigina go nye la makli na ifarati de wallahi nye la mana ni danga kwale ko danga wa asaf ne kun
danga safinɛ kun de ni safinɛ kun min n'a ka bon ni kunkolo ye nka a tɛ se ka ban fila kelen ko k'a jɛ ɔwɔ danga safinɛ kun de ni a ka bon ni kunkolo ye a tɛ se ka ban fila kelen ko k'a jɛ Yusu o kumana nin ye kamalennin ye ko alamisa don su fɛ septembre kalo tile 23 ko o Mayiga u ye tɔgɔ dɔ dibila nka jamu perepere tigɛra o kumana Yusu o Mayiga k'a si bɛ san 35 bɔ ɲɔngo la Yusu k'ale den dɔlɔ ta k'a ba wolo fo ka t'o fa yɔrɔ min na o kumana ko min ye k'a dɔn a ka woloninda ba in ma bɔ a la koyi nka k'a y'a sɔrɔ a kɛn bɛ k'i fa ɲɛnamini fura la keye ɲɛnamini fura ko o dunge de don ko min ye k'a dɔn k'a fɔ ko kunnafoni fɔlɔ olu ye fɛn min jira k'a sɔngɔ yɛrɛ ko i k'a dɔn ko ɲɛnamini fura tala don Yusu i b'a ye k'a fɔ ko nin ko in kɛra Kalabankura sigida 4nan kɔnɔna la n'o ye commune 5 ye Bamakɔ faaba la yan i n'a fɔ kunnafoniw y'a jira cogo min polosiw ka nasira fɛ u ko nɛgɛ ɲɛ 21 waatiw la ayiwa min ye i k'a dɔn alamisa don ye su fɛ ala la ko min ye k'a dɔn banbaatɔ yɛrɛ ye n'o ye musokɔrɔba ye o kulekan de jama bɛɛ lajɛlen labɔ musokɔrɔba ye kulekan min bɔ k'a kɛra i ko dugukolo ye maaninfinw sɔnni o kumana ko min ye k'a dɔn funankɛni ye maafala ko i k'a dɔn u tɛna k'a cɔmi o yɔrɔ la ko sabu a ma bɔ a ka kojugu yɛrɛ kɛnɛ kan i k'a dɔn musokɔrɔba kulekan ye jama kɛ ka yɔrɔ fa o kumana k'u y'a cɔmi o kɛnɛ in kan ye ka sɔrɔ ka ɲa bakɔrɔ ma k'a ta i k'a dɔn joona k'u bɛ kɛnɛyaso sɛgɛrɛ nka Yusu k'a ma ɲa min kɔ musokɔrɔba ye yan to musokɔrɔba fa den min filɛ nin ye n'o ye o Mayiga ye Bafaden o Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ ko a tun bɛ fɛ i k'a dɔn ka na musokɔrɔba tɔni lase ni bere ye nka o y'a sɔrɔ jama sera ka ban waati min na olu sina k'a koron ni k'a siri ko woropanya k'a da fɔlɔ ka sɔrɔ ka musokɔrɔba k'o ta ka taa n'o ye nka o y'a sɔrɔ a ye i k'a dɔn bere ɲɛ minnu sɔrɔ musokɔrɔba la i k'a dɔn a ma ku bakɔrɔ la musokɔrɔba kɔni daɲɛna Yusu i b'a ye k'a fɔ sapeurs-pompiers maaw olu kɔni taara n'a ye kɛnɛyaso la u y'u seko damayira kɛ nka min ye i k'a dɔn a nin ye i k'a dɔn k'a fɔ a kɔni a daɲɛna o la koyi Yusu min ye k'a dɔn nin ko ye sa bari Bafaden u y'ale sɛnsɛnni ka taa n'a ye lakana tigilamaw fɛ yen n'o ye polosiw ye 11e arrondissement maaw olu ye nin kamalennin minɛ ka ɲininkali kunfɔlɔw kɛ ni ka sɔrɔ k'a bila u ɲɛkɔrɔ o kumana k'u bɛna a ka sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen labɛn ni k'a bila ka taa kiri bunna kun kan o kumana ko a ka ɲininkaliw senfɛ k'u y'a ɲininka ko mun hakilina de y'a bila nin na ayi k'ale ba kunci tɛ dɔwɛrɛ ye koyi n'a ye jama ye tuma min de k'a b'ale lagosi ko lagosi de digira ale la a bɛɛ n'a lajɛ kuma bɛɛ filɛ danga denga kuma tɛ nin ye lagosi ma dili la e tɛ ɲuman e bɛ dɔrɔgu ta e ba ti mun n'a tɛ taa fiye jama la danga den nin ye kuma yɛrɛ ye wa e nin de fɔ bolosiw ye dɛ a fɔlen kunu e k'o de don ni yɛrɛ tɛ fa ye mulubaliya de don ni ale wolola ka dɔw to fa la o man kɛ a bangena ka dɔw to fa la o man dɔw bɛ si bari kɔnɔ n'o tɛ olu kun'u ta kɛ olu kunna wele ko maa dɔw tileyɔrɔ kiridensi ye e ko cogo di e tun bɛ mun fɔ nin ko in ye a banna maa dɔw bɛ min ta sɔgɔmada kelen ale ka san mun bɛ a tɛ se k'a ta ni e ko dɔrɔpu nɔ e ta ye i wolola ka minnu don a la olu kun na diɲɛ si e ka nin lajɛ ko bɛ n'a minɛ ko tɛ wa u bɛ kalo dafɛ dɔw la ka sɔrɔ o tɛ koyi ala Yusu ko ba de jogo ye nin ye ko k'ale lagosi jama la sanga ni waati ko lagosi de digira ale la ko wa k'ale tun bɛ fɛ ka ba kɛ k'a nɛn kunu siɲɛ kelen pe nɛn tɛ lamaga min kɔ ko ale y'o baara de kɛ ta k'a ba nɛn ba ka nɛn minɛ siɲɛ kelen pe a kana lagosi kana ta k'ale sɛgɛrɛ bilen awɔ ko ale y'a dabɔ o de kama o kumana ko nin kamalennin ko bin dɛnɛndon in yɛrɛ la a bɛna taa procureur ɲɛkɔrɔ n'o ye tribunal ye commune 5 la yaasa k'a ka taabolo ani k'a dɔn min bila an bɛ k'a kɔnɔ o ka ɲɛfɔ a ye bi tɛnɛn in na kɔni k'a bɛ taa ye ni Bafaden sugu ala ka bɛɛ kisi a bangeni ma an ye nin bɔ ne bana kɔnɔ fasiri jɛkulu ka nɔbila sɛbɛn don bidon bɔli don Yusu ala ka ŋunaja amin ala ka den bɔ an na ala kana dangaden bɔ an na moro a ka dɔn dangaden bi sɔn ko bɛɛ ma latigɛ ko bɛɛ Yusu dɛ bi ta an b'a kuncɛ nin yɔrɔ la an ka kuncɛ nka funankɛni jɛkulu dɔw b'an ka kin kɔnɔ n'o ye ka dɔn Bangoni Salebu ye ko u farara ɲɔgɔn kan an filɛ ka nin fɛn in yɛrɛ min fɔ nin ye olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka nin kɛlɛ boloda n'o ye ɲɛnamini furako ye ani bolifɛn dantɛmɛ boli ani k'a dɔn maramafɛn t'a ɲɔgɔn kama ni kɛlɛ ni koba kundan minnu bɛ yen n'a bɛ funankɛniya yɛrɛ lanɔgɔ k'a dɔn galama la k'u ka kɛlɛ bɛna ɲɛsin o de ma a denmisɛnninw tɔgɔ ye ko droit de la jeunesse
Presse u ka jɛkulu tɔgɔ y'o ye Bangoni Salemugu la o bɛ fɛn caman boloda nka k'u kɛn bɛ ka farikolo ɲɛnajɛ boloda kalo kura tile 2 k'u b'a ɲini an bɛɛ fɛ an ka se kɛrɛnkɛrɛnnenya la groupe renouveau k'a ka Dex Sport u ka direction sport ko olu ti jɛmukan wɛrɛ lamɛn n'o fana tɛ o kumana k'a kun ka d'o ye hali n'a kɛra maa dɔ ye Seri Jara n'a ka maaw ye wali n'a kɛra o maa dɔ ye u ka y'u ka ni farikolo ɲɛnajɛ in kɛnɛ kan n'o ye senantolaciba ye k'a bɛ kɛ Korofina Sud la a bɛ fɔ terrain min ma ko Ami Koyita terrain ko ndola in bɛ ci yen nɔ k'an bɛɛ welelen nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye k'a dɔrɔn direction sport Seri Jara n'a ka jamakulu ko wele bila an bɛ olu de ma kosɛbɛ maa an bɛ funanŋɛ ninnu fo k'a hakilina ɲuman tali la Ala k'u dɛmɛ a la n'u yɛrɛ y'a dɔn k'u tiɲɛko ye nin ye k'u yɛrɛ bɛ wuli k'u hadisi da u tiɲɛko la o bɛ jigi sigi ko bɔ olu ni minnu y'u yɛrɛ saraka ka ban bɛna kɛ kelenw ye hakilina min b'u la Ala k'a ɲɛ u bolo an b'o dugawu kɛ denmisɛn ninnu wulila ka se ma ye ka taa bonya dan kan ka tila k'a fɔ k'u ye bonya dan u kan ka taa yɔrɔ min u sera yen alhamdulilayi Ala ka jɛ Ala ka kunna ja Moro an bɛ foli lase an ka musokɔrɔbaw ma n'o ye tanti Awa Jara ye an b'ale fo ka waleɲuman dɔn ale ye douanier a bɛ retraite la bi Ɲamoyi Ture Moro ale ye kiritigɛla muso ye a bɛ retraite la bi a ka denbaya la Kalaban Moro ka foli lase awa madame Mare tanti Asuma Bulukasumugu la Moro Aluja actrice Aluja ka foli lase sanga ani waati min ye Ageba Ache an b'a fɔ fo y'a fɔ Congo Baraza Moro ka foli lase Mamudu Yafa ale bɛ Pointe Noire an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn i b'a fɔ a ci ye ko ci sera dɛ i b'a fɔ a ci ye ko ci sera a ci wa ko a ci ka ci a ci Moro ci ka nasi o tuma an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn Moro ka foli lase sanga ani waati min ye Jacques Kone ma k'a dɔn lieutenant colonel Jacques Kone an b'ale fɔ Kati Moro ka foli ani tanu ko lase min ye san gouverneur ma Ousmane Sangare a n'a furumuso Awa Konate ka foli lase Alubuyagi Kamara denw ba Ɲugutu Danba Seba Kamara ale bɛ Diboli ka taa se awa min ye Debi Traoré ma o ye an yɛrɛ o ye dɔgɔmuso ye a n'an yɛrɛ ka madame fo y'a fɔ Diboli ni Ala ka jɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka foli k'a ɲɛsin Fako Kulubali ma ale ni k'a dɔn Ɲinɛ Traoré fo ka taa se Asa Jakite ma ale ni Asa Traoré Babu n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Bugu Kulubali ye ale ni k'a dɔn k'a fɔ Bɔlɔ an ka ninnu fo Moribabugu sigi la ka foli kɛ kanuba jamakulu bɛɛ lajɛlen ye Moribabugu a n'a laminiw na an lamɛnen do ye kosɛbɛ Kati n'a bolo fara an bɛ foli k'u bɛɛ lajɛlen Youssou Congo Brazzaville Guinée équatoriale ka taa se Mozambique ma Gabon an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen Arabie Saoudite an balimamuso bɛ yen n'o ye Madame Kante Madame Fane k'a dɔn Kante muso ye an ka foli ba ye ka foli k'o kɛ ka ɲɛsin k'a dɔn k'a fɔ Londres kaw ma États-Unis kaw an b'u fo jango New Jersey an kanuba ba bɛ yen k'a yɛrɛ kun nana bɔ faso la waati dɔ la Dabilemuso an ka foli ba ye New Jersey ni ye Madame Sako Fatumata Samake an ka foli ba ye a n'a ka médecin chef CCRF la commune 6 la n'o ye k'a dɔn docteur Mamasi Konake an ka foli bɛ ninnu Youssou mana an b'a fɔ ko a k'an bɛɛ ka dɔn kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan ani cɛ a ka kulomajɔ ni ɲamada la